na mali fintigilakaw ulu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye jatigɛwale taba maa 168 ka ulu bɔnɛ u ɲin na. Burkina Faso jamana kɔnɔna la camancɛ fanga ɲɛmaw ulu kun kɛlen bɛ ka dɛmɛ min ɲini fasoden ɲumanw fɛ walasa ka jatigɛwale taba kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kan. CFA wari miliyari 7 ale ni miliyɔn 300 ale ni 66 o sɔrɔla o hukumu kɔnɔna la. Mali jɛkulu marifatigi minnu ni ulu kɔni ye accord signé n'an ko ulu ma ko ex-combattants o maa ba 70 ale ni 618 ulu bɛna don sɔrɔ saya la. SEMA ale kɔnɔ jɛkulu dɔ ni o ye Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad o ye a senbɔ SEMA jɛkulu la. An balima an bɛna ni kibaruya ni walanwala ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. Mali fintigilakaw ulu kɔni ka wulikajɔ dɔ farala o fanga kan marisi kalo tɛmɛlen na o hukumu kɔnɔna la u kɔni ye dankarikɛ jatigɛwale taba maa 100 ale ni 68 ɲɔgɔnna la. Kibaru min sera ma ulu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛndo marisi kalo tile 3 fintigilakaw ulu kɔni ka kunnafoni soba ni o ye DIRPA ye o ɲɛma Sulemani Danbele ale kɔni bɔra ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔna dɔnniya ka fɔ ko marisi kalo in kɔni kɔnɔna la ko Mali fintigilakaw ko u ka wulikajɔw kɔni cayala. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka wulikajɔ ninnu kɔni caman kɛla sanfɛkɛlaw ye sabula ko kɛlɛkɛ pankuru kɔni caman bɛ Mali bolo sisan minnu kɔni bɛ se k'a to u kɔni bɛ se ka jatigɛwale tabaw ka ulu dagayɔrɔw ka ulu kɔni jateminɛ ni ka sɔrɔ ka taa kɛlɛ bin u kan. O hukumu kɔnɔna la marisi kalo la fintigilakaw ulu kɔni ye jatigɛwale tabaw ulu kɔni dagayɔrɔ 20 ka o kɔni bɛɛ don ɲɔgɔn na wa o baara ninnu senfɛ a yɛrɛla ka fɔ fɛnɛ ko jatigɛwale taba maa 100 ale ni 68 ko ulu de bɔnɛla u ɲin na. Hali bi marisi kalo in kɔnɔna la ko Mali fintigila ka 10 ɲɔgɔnna ko ulu kɔni bɔnɛla u ɲin na. Ko ga ko o maa 10 minnu kɔni bɔnɛlen filɛ u ɲin na nin ye ko o kɔni ma kɛ kɛlɛ kɔni senfɛ ko sabula dugujukɔrɔmugu ulu de kɛla ni finitigi 10 ninnu kɔni sata ye. Kuma kuncɛla Colonel Sulemani Danbele ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko siran o kɔni ye dankan falen ko sabula an bɛ don min na i ko bi ko Mali fintigilakaw ulu kɔni kɛlen don ka sebaya kɔni sɔrɔ jatigɛwale tabaw kan ko wa nin ko kɔni bɛna to sen na fo ka taa fɔ jatigɛwale o kɔni jɔra Mali kɔnɔna la. Ka hakilila jigin k'a fɔ ko kabini san 2000 ale ni 12 kɔnɔna la jatigɛwale tabaw ulu kɔni nana kɛlɛ bi Mali jamana kan ni o kɔni kɛla sababu ye maa caman ulu kɔni bɔnɛla u ɲin na wa u kɛra maa caman yɛrɛ fɛnɛ kɛ sababu ye ka u ka dugu bila ni ka taa u sigi gɛlɛya kɔni na dugu wɛrɛw la. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan Burkina Faso jamana kan CFA wari miliyari 7 ale ni miliyɔn 300 ale ni 66 ni a kunkanfɛn yen jamanadenw ulu ye o fara ɲɔgɔn kan walasa ka jatigɛwale kɛlɛ ka bɔ u ka jamana. Kibara min sera ma ulu ye a yɛrɛ ka fɔ ko Burkina Faso camancɛ fanga ɲɛmaw ulu kɔni a laɲini u ka jamanadenw kɔni fɛ ko u kɔni ka dɛmɛ don jamana ma walasa cogoya min na a kɔni bɛ se ka dankarikɛ jatigɛwale tabaw la. Walasa ka nin hakilina in waleya u ye fɔn dɔ sigi kɛrɛfɛ ni o ye soutien patriotique ye ni o fɔn o kɔni wari ulu kɔni dili daminɛla janvier kalo in na san 2023 kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la tɛnɛndo avril kalo tile 3 u ka ministre de l'économie et des finances Boubacar Kananabo ale kɔni ye nin fɔn in kɔni jate bɔ ka yɛrɛ ka fɔ ko dollar wari miliyɔn 12 de bɛ a kɔnɔna la ni o bɛ bɛn CFA wari o miliyari 7 ale ni miliyɔn 300 ale ni 66 ni a kunkanfɛn. U ka ministre des finances ka fɔ la ko kabi ka nin fɔn in kɔni sigi kɛrɛfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jeniyɔrɔ fin ɲini na. Ko k'a daminɛ fasodenw yɛrɛ kɔni fɔlɔ la ministre ka fɔ la ko kabi ka nin fɔn in kɔni sigi sen kan ko maa caman kɔni ye a jeniyɔrɔ fin sabula duguden caman kɔni wulila ni ka wari kɔni di nin ko la ko wa o kɔfɛ cakɛyɔrɔ ulu fɛnɛ caman ye wari di ko wa o kɔfɛ u dɛmɛbagajɛkulu fo ka taa se mɔgɔw ulu ye dɛmɛ minnu bɔ u sara wari la ka di ko impôt la ko a yɛrɛla k'a fɔ ko CFA wari miliyari 1 ale ni miliyɔn 1 ko o kɔni sɔrɔla yen nɔ. Ko boisson alcoolisée ko impôt minnu fɛnɛ sɔrɔla ulu sanfɛ ko ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara miliyari 3 ale ni miliyɔn 4 ɲɔgɔnna la. Ko cigarette yɛrɛ fɛnɛ taxi sanfɛ ko CFA wari miliyɔn 400 ɲɔgɔnna ko o fɛnɛ sɔrɔla u ye ko wa o kɔfɛ CFA wari miliyɔn 370 ko dugudenw ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o bɔ u yɛrɛ la ka o di. Ko janvier kalo de la san 2000 ale ni 23 Burkina Faso jamana ulu kɔni ye nin fɔn in kɔni sigi sen kan wa a laɲini yɛrɛ kɔni kun ye mun ye ko ka se ka CFA wari o miliyari 100 ɲɔgɔnna ka se ka o sɔrɔ ko wa ni wari ninnu u kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka se ka jamana kɔni dɛmɛ ka jatigɛwale tabaw kɔni kɛlɛ ko wa a wari ninnu kɔni bɛna don lakana siraw de fɛ ni ka se ka lakana tigilamɔgɔ ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ walasa cogoya min na ulu kɔni bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn ɲumanw sɔrɔ ale ni ka se ka u bila hukumu kɔnɔna minnu kɔni b'a to u bɛ se ka jatigɛwale tabaw kɛlɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko duguden minnu kɔni bɛ yen nɔ ni gɛlɛya kɔni bɛ ulu kan kosɛbɛ i n'a fɔ maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw kɔni na ni ulu ye déplacé ye ka sababuya kɛ kɛlɛ ye ko dɛmɛ dɔ fɛnɛ bɛna don ulu ma.
mun kɔni fana ye u ka lakana ministre ni o ye colonel Bukare Zungarana ye o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2023 in kɔni ko o kɔni Burkina Faso fintigilakaw kɔni ta ye ko sabula ko u kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka dankarikɛ jatigɛ wale tabaw la sɔni san 2024 nin cɛ hali bi a ka kuma kɔnɔna la a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ hukumu kɔnɔna la ni o ye camancɛ fanga ye ko u kɔni man ka bɔ o la ka sɔrɔ jatigɛ wale ko kɔni fuma siri o dana Burkina Faso jamana kɔnɔna la k'aw hakilila jigi fɛnɛ k'a fɔ ko kabini san 2015 kɔnɔna la jatigɛ wale tabaw olu kɔni fɛnɛ shurula Burkina Faso jamana fɛnɛ kan ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla sababu ye maa caman kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni la yen nɔ ka tila ka maa caman kɔni fɛnɛ gɛn ka bɔ u sigiyɔrɔ la o jatigɛ wale taba ninnu kɛlɛli hukumu kɔnɔna la hali bi karidon Burkina Faso finitigilakaw olu kɔni ye jatigɛ wale taba ma caman kɔni ka olu bɔnɛ u ni na an bɛ waati min na i ko sisan u kɔni ma hakɛya jɔnjɔn kɔni fɔ o ko la nka u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko maa tan kɔni sigiyɔrɔma caman don kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye jɛkulu marifatigiw minnu kɔni sɔnna ka accord d'Alger signé o maa ba 74 ale ni 618 olu bɛna don Mali finitigilakaw fɛ kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ministre olu kɔni ka laadala ɲɔgɔn ye ni o ye u ka conseil des ministres ye o kɛnɛ kan u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu marifatigiw minnu kɔni sɔnna ka accord d'Alger signé ni an ko olu ma ko ex combattants ko o maa ba 74 ale ni 618 ko olu kɔni bɛna don Mali finitigilakaw fɛ k'aw ladonna k'a fɔ ko ni baara ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa accord d'Alger ale kɔni bɛ se ka waleya a ɲɛma ko wa ni maa hakɛya minnu kɔni filɛ nin ye ko maa 1000 ale ni 770 dɔ ko olu kɔni bɛna don sɔrɔsilakaw fɛ ko wa fɛnɛ mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa 1000 ale ni mɔgɔ 6 ye ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu kɔni fɛnɛ tun bɛ sɔrɔsilakaw fɛ ale ni fo ka taa se paramilitaires ma ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛnna ko wa fɛnɛ ko o tɛmɛlen kɔfɛ ko waleya minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye accord d'Alger o kɔni sabatili ka o sumaya ko u kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka fura sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na o de hukumu kɔnɔna la u bɛna commission DDR ka o don bala ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ commission désarmement démobilisation et réinsertion u kɔni bɛna baarabolo caman kɔni dilan o kɔnɔna la walasa ni waleya ninnu olu bɛ se ka kɛ nɔgɔyada ye ka se ka accord d'Alger ka o kɔni labatoli ka o teliya kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan Idrissa Inta Garas ni ale kɔni ye Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad o ɲɛma ye o kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni sen bɔla sema o jɛkulu la kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ HCUA o kɔni ɲɛma Idrissa Inta Gara ale kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ni a nɔfɛmɔgɔw ko olu kɔni ye u sen bɔ sema kɔni jɛkulu la ko walasa cogoya min na bɛnkan sɛbɛn bɛ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛ se ka lawaleya jateminɛlikɛla dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko HCUA ale kɔni bɔli sema kɔni kɔnɔna la tantɔ ko o kɔni ye tamasereba ye ko sabula ko o kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni jɛkulu ninnu ko u kɔni ye a faamuya k'a fɔ ko bɛn ni keleya o kɔni bɛ se ka Mali jamana ka o kɔni bɔ a bɛ hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni bila ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa bɛn o ni keleya o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔna la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw kan